Madame Sibi Mariam Traoré. Ne sigilen bɛ Sikoro Surakabugu. Anw bɛ Surakabugu na mais an bɛ Sikoro de fɛ. Commune 1 na. Ne bɛ wusulan de dilan k'a feere. Jekalani ani geni. Mais n bɛ yuguyugu fana feere. Cɛ yɛrɛ bɛ sugu kura la, o bɛ yuguyugu di an b'a feere. A modèle bɛ b'a la, n bɛ pantalon ta, daraw b'a la. Des fois an bɛ denmisɛnnin finiw fana feere. Awɔ. Gɛlɛyaw caman b'a la parce que fɔlɔ ne tun bɛ yaala n'a ye k'a feere denmisɛnninya la mais sisan si kɔrɔbayara tagamaw ma nɔgɔ ma ni n denw bɛ den cɛmannin 2 bɛ n bolo ani musomannin 1 bon musomannin a bɛ école la ni ye musomannin bila yaala ka feere la a ma nɔgɔ mɔgɔw bɛ lakodɔn n'a ye u bɛ taa san fɛ yen so kɔnɔ hali dugu kɔnɔ mɔgɔw bɛ commande hali feba yɛrɛ bɛ commande kɛ ne fɛ yen mɔgɔw bɛ n dɔn a la u b'a journaliste ninnu ta interview olu caman fana b'u ka commande kɛ n fɛ n b'a d'u ma awɔ. Sugandili a ye nisɔndiya belebeleba de lase ne ma parce que yanni projet in yɛrɛ kun ka daminɛ ne kun bɛna présidente wele k'a f'a ɲɛna n ko fɛn minnu bɛ kɛ exposition internationale minnu bɛ kɛ n'u bɛ se k'an dɛmɛ cogo min na an fana ka ye parce que n'i yera de i bɛ dɔn n'i ma ye tɛ dɔn bon ne kun bɛna a wele k'a f'a ye a ye wele k'a fɔ n ye ko nin projet bɛ sen na ko voice bɛna an dɛmɛ n'u kɔni sera k'an dɛmɛ an fana ka lakodɔn an ka bɔ hali Mali kɔ kan o ka d'an ye o kɔni ne kɔni ka projet awɔ.